La josi ne abe jori bashi tena me ala tanu maram ga kene bashi tala demsenunu mba mantracité alhamdulillah ibe fo au pluriel c'est ça o kanga ke lolo mari be fo au pluriel o kanga ke isa ka be ko fo au pluriel o kanga ke mar baro be fo au pluriel o kanga ke plaisir au singulier afana ba dalaw ay laydu di mawma bi am la laydu wala aya ketele de law ka laydu ta mawnya koro ka fo aga misri la misri nama ga misri ma dana ba tsaka da maka ala ka nguna ja ami ala ka sawa mi wana amina ya rabbi ala josi nyela la farafi murade be na laje abinyo ba ni wati mano gonde fo nene ni murade bitani nyayo ala ka nguna ja ami yusu ki fo ki wala nyimando tata ka kene bashidala demzo no sedna marketa mon grand frère l'enfant de kita kududi budofo kosobe réalisation Foussène sedna be réalisation na la partie technique Foussène Dawo l'enfant de Kifoso Defou yere zede doa kay modo zed trawo jamadu ko kumbo kefa alebe ga ngola ci yate awa keita alebe ka maw bismillah la jote ere bien ne bien tata ga kene bashidala ndesani yusu ikado ni ye ikado kunafuni gafe wati abisebe ikado français kala ama ele mabama kala kalame bo foku wala nyimando femfe be no sokolembe ikado bikononto ani sheki buruburu kele na be nouveau fm ko fo ngamumbe no bi kansoro jabarani siraka bere nouveau télé ko famu foku wala nyimando groupe bere nouveau hakilina e kuna foninga chari fa bela jelen fe o strategela anyambulo mono bo yusu kado kan tege di araju chama mo anolu bisika barake nyu fe chugo mena bunyeni karama ko nana kere wani ka fe araju bengambe araju dambe fana be ambe abarake la foku wala nyimando jijeni ka fe araju dambe be mimbe talike jijana ka chedona ku foku wala nyimando amanyina ni wati na araju yere ko abarake la ko si samarala benga jangina ka fuka wala nyimando wala sebugula ka do faso kanu lame baw ku foku wala nyimando ko lo karambe ana furubuso science ro so isigle do ningi ika do ka foka radio bla renouvela amu foku wala nyimando ala ne ka do radio faso kanu sababu ka directeur fondanti e folimina yusu namborai ika do ka fo ambe folini taninta ka nyesi buguni kungal lame ba bla jilemo fefe be ni wati na no be ka buguni kungal lame amu foku wala nyimando ukatimina janu ka wulika jola sanga ani watu bela jile la yusu raduda kan ale be ka do maraka kungo ka barakala bela jile fo ningo wale nyumando ambe ika do ka fo arajo samaya no be naro fm ko fo nyewleni ika do amanyema amba fo ninga awale nyumando ika do edanti fo limina no be musa kone ko fo ambe musa fo ninga awale nyumando na baranywa bela jile na furmuso amu fo ka timina janu ka wulika jola silenge ka fe mimi talike ika do ka fo arajo nani ngola na be eselenge dalabala ambe ka do abarakala bela jile fo ninku wala nyumando kebila kaw fe arajo mamilan lambe baw ambu foku wala nyumando kebila ni wati na fefe sokolembe arajo mamilona ka nyama bayre fo bikay kone ka do edanti folimina yusu arajo tamani arajo ikado ka fo mamilon tamani kaw fana fe abarakalaw ku foku wala nyumando usokolemana ni wati na ka tamani ka bela jele fo ikado arajo mamilon tokola lubi kan soro ninga kuna foni chari fa bela jele mve yusu ikado chendugu lambe baw ko foku wala nyumando amadi danyona ka chedo obe ka do jura ko fo obe kareri konna na amu foku wala nyumando jogaga fm abe yilemani ko fo ka yilemani ka foku wala nyumando arajo domba fm ka barakala bela jele fo ni wati na kara ka kara zumana fo ikado barakala fefe be no be ka name amu fo ningo wala nyumando 40 bri ko 40 bri amba fo ninga wala nyumando genye ka lamebo abe fana ko fo ambe ka do fana ka fo ningo wala nyumando idwa ka rebe MC amma fo akati minanja na ka wulika jola sanga ani watu bela jelela yusu nambore ambe ka do ka fo arajo islamic fo abarakala bela jele danti fulimina ubika name e kolukani eni wati na yusu zoom africa abarakala bela jele ku fo ku wala nyimando bamako ya alesko na ka chedon uflene sebeni ngoro wera dala oluba chari anno fe amu fo kati minanja anu ka wulika jola sanga ani watu bela jelela ikado e danti e fulimina
mina MC la joie i ka do ale kɛmɛ ka nɛgɛw bama ni waati na 88.5 i ka do masa kɔrɔkura an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn danti foli min na radio 1 lamɛnbaw tomiya k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Aba FM lamɛnbaw a bɛɛ yuwaru kofɔ ka yuwarukaw fo k'u wale ɲuman dɔn radio Royal Miseni ka misenikaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio Ɲɛlɛni lamɛnbaw segukaw fɛ yen ka segukaw bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn fɛn fɛn bɛ ni waati na n'u bɛ fɛ ka fara jama kan n'an tilara sa dɔrɔn walima u ka nɛgɛjuru bama ni waati na radio mun bɛ n'olu bɛ fɛ ka fara radio tɔw kan nɛgɛjuru sira ye 20 80 08 08 a ye weleli kɛ dɔrɔn i k'a dɔn technicien b'a a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ka bila an ye Tarawele marhaba sobaw ka kɛnɛ kun fɔlɔ n b'a d'i ma bi a y'a minɛ e ka sabali e ka nin minɛ kɔrɔbonya Yusu me kɔrɔbonya i ka dɔn indicateur Jiro Nouveau ale kuma bɛ fɛn min kan o bɛ tali kɛ i ka dɔn maa fila bɔ ɲɔgɔn la ko ninnu kɔni tun bɛ dɛmɛ de ta ka ɲɛsin fanga kɔni mɔ nka a tigɛ kɔni dar'u ka i ka dɔn kiiritigilamaw fɛ k'u kɔni ye i ka dɔn ko bɛnbali kɛ min bɛ tali kɛ kumakan gɛlɛnw na Yusu kuma cɛjugu k'u y'o fɔ Masakɛba a kuma bɛ nin waati in na n'o bɛ AD ko fɔ a ko ka kɛɲɛ ni kibaruya min sɔrɔla commune 4 ale tribunal naga kɔrɔ k'a jirala k'a fɔ maa fila bɔ ɲɔgɔn ko mun bɛ dɛmɛ kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin furancɛ fanga mɔ kunun ko tɛnɛn don kalo tile 17 janvier kalo san 2022 Yusu ko tigɛ daru u ka dɛ Musa Jara o y'a gale Pap Jalo i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu la min bɛ wele ko mouvement i ka dɔn yɛrɛwolo debout sur les remparts u bɛɛ lajɛlen k'u ye ko bɛnbali kɛ ni nka i ka dɔn k'a fɔ kuma gɛlɛnw fɔ ka nin fana sigicogo o la ni nka maaw su ka bila kojugu kɔni na Masakɛba ko ni ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jate minɛ u kɔni nka i ka dɔn minɛli a kibaruya kɔni dira kunun ko fan caman fɛ maa caman bɔra a kalama kunun ko tilegan fɛ ni dun ye jateminɛ kɛ k'u ye kuma cɛjugu ni kuma gɛlɛnbaw fɔ mun bɛ i ka dɔn k'a fɔ nani ko wɛrɛw ye jamana kɔnɔna na Masakɛba ko u kɔni ɲininkala u dalakan la ni k'u i ka dɔn ka ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛliw baaraw daminɛ nka a ko sɛgɛsɛgɛli mun bɛ sen na u ye ka se k'u hakilina ɲini k'o dɔn u baara mun kɛra k'u laban na jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ u bɛ yira kiiritigilama dɔ la u k'a lajɛ n'u kan ka ni min ye o baaraw fana bɛna sigi sen kan Masakɛba ko waati kelen la i bɛ i ka dɔn k'a fɔ l'économiste chercheur dɔn wa n'a fɔra a bɛ Etienne Fakaba Sisoko ko fɔ an bɛ waati min i n'a fɔ sisan o fana ma taa ale ta yawa u taara ta i ka dɔn karido ni nka a dɛndɛ ka na n'a ye i ka dɔn k'a fɔ Masakɛba ka kuma la o kɔnɔna na ni nka ale fana ɲininka kiiritigilamaw de y'a taara nɔfɛ a ka so i ka dɔn k'a fɔ k'a ye kuma dɔw fɔ kuma dɔw la k'a bɛ bɔ ni nka kuma gɛlɛnbaw fɔ kuma min n'o bɛna ni farifa ye kuma min n'o bɛna ni lagosiliw kɔni baaraw ye Yusu ale kɔni bɛ bɔli mun kɛ k'a kɔni ka kow tɛ taa i k'a dɔn ka fanga kɔni k'olu bɛrɛbɛrɛ dɛ a bɛ kuma fɔ min bɛ olu kɔni lagosi kuma mun fana ye kuma gɛlɛnbaw ye Masakɛba ko sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ kɔni daminɛ na i n'a kun jara min ma bɔ a k'u na i k'a dɔn o da an tulo kan nka maa bɛ se k'i sigi ni min ye nin waati in na o de ye i k'a dɔn k'a fɔ dɔ kɔni minɛ nin maa saba ninnu la o ko dɔ minɛ na i ka dɔn ni ale datugu mɛlɛku nka tɔ ninnu olu kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔlɔsili minɛ kɔnɔ u bɛ min fɔ ko garde à vue a bɛ i ka dɔn k'a fɔ commune 5nan a bɛ i ka dɔn commissariat min bɛ commissaire 5e arrondissement o commissariat o kɔni bɛ olu maaw ɲɛkɔrɔ nin waati in na ni ka kɔlɔsili kɔni boli u ka kow bɛɛ lajɛlen kan Masakɛba ko maa mun minɛlen filɛ nin ye Yusu ko maa fila b'u o tu la mun bɛ kɔkɔrɔma donni ta ka ɲɛsin furancɛ fanga mɔ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'u bɛ kiiritigilamaw kɔni olu ka bolo kɔni kan ka sababu kɛ u ye kuma gɛlɛn mun fɔ kuma cɛjugu mun fɔ ni nka maaw i k'a dɔn k'olu su ka bila kow la ani nɛniw k'u bɔra u da Masakɛba ko il sera accusé d'incitation à la haine à la violence et injure k'a b'i n'a fɔ an k'a bila conditionnel kɔnɔ o tɛ a b'i n'a fɔ an ka taa an y'a sama ka bɔ indicateur Jiro Nouveau kɔnɔ Ade lajɔsi min ye conditionnel wo conditionnel bɛ bamanankan la i nanzarakan la cogo min na bamanankan la o cogo kelen na dɛ
lajosi min ye patriote ale kumanendo min ye awakado anga turula kawye no e Bamakɔ tu tigɛ baw ye n'an bɛɛ lajɛlen nana an sigi Bamakɔ min ka dɔ kana awa dayirimɛ ɲinina o turulakaw anu fo k'u waleɲuman dɔn layosu ye awa min ye gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi ni awakado CEDEAO maaw ta k'anw sɛgɛrɛ layosi turulakaw olu ma to kɔ dɛ min ye Turela CEDEAO ani awakado IEMOA olu ye gɛlɛya min ta k'anw sɛgɛrɛ min ye awakado Bamakɔ kɔni a tu tigɛ baw olu farala ɲɔgɔn kan min ye k'u hakilina di a kan awakado ka ɲɛfɔli kɛ layosu ye awakado min ye yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o y'u ka secrétaire général Surakala Info i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu de kɛn bɛ ka olu de ye nin kunnafoni bɔ k'a bin min ye Banin Ture ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye an ka transition maaw ye ɲangata min dara k'anw sɛgɛrɛ n'o ye awakado CEDEAO ni ye ɲangata tɛ yan n'o ye ka dandɛmɛ wale ni ka o ta k'anw sɛgɛrɛ min ye awakado surakaso fila ye n'o ye Bamakɔla Turelakaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni nin bɛ gɛlɛya de ta ka lase anw ma ko nin tɛ awakado nin kɛ cogo ye nin tɛ nin kɛ kuma ye k'a sababu kɛ mun ye fɛn min bɛ n'o ye an ka jamana ye gɛlɛya min b'a kan bi o gɛlɛya o kɛ ka maaw labɔ min ye lakanabaliyaw b'an kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awakado banajugu min bɛ yen n'o ye coronavirus o fana b'an kan layosi n'a fɔra k'a fɔ ko CEDEAO ani IEMOA olu fana ka nin bɛn ta ka anw sɛgɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la awakado min ye Turelakaw ye olu kɔni ko nin tɛ bɛn cogo si la lajosi ni awa ni y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye olu kɔni y'a kɔ k'a jira k'a fɔ min ye awakado nin tɛ maa si kisi gɛlɛya b'an kan cogo min a bɛ jamana wɛrɛw kan de minnu ye nin hakilina ta nka a bɛɛ n'a ta min ye awakado siga kɛ ka fɔ nin fura ye u k'a lajɛ min ye u ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamuya CEDEAO ani ka dɔn Mali ɲɛmaa minnu bɛ transition na bi u ka ɲɔgɔn ye ka sigikafɔ kɛ min b'a to awakado anw ka jamana min ye awakado a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na lajosi min ye awakado Turelakaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awakado an ka jamana ɲɛmaaw u ka taa ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o bɛ kɛ bɛnkan ye n'o bɛ tali kɛ awakado élection a waati la n'u y'a ɲɛfɔ u ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma a ko kan lajosi ni Ala sɔnna a ma min ye awakado nin gɛlɛya ye anw ni awakado an dafɛ jamanaw cɛ k'a gɛlɛya k'a bɛ ban dɛ ban min ye awakado Bamakɔ tu tigɛ baw olu kɔni ma to kɔ nka yalima min ye awakado CEDEAO ale ni awakado an ka maa ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen na awakado a lajɛ ka dɔ bɔ i kunna dɔɔni na walasa jamanadenw olu bɛ kisi cogo min na walasa farafinnadenw olu bɛ se ka kisi cogo min na Ala k'an kunnaja nin sɛbɛn a ye nin bɔ patriote kɔnɔ awa maa min ka sɛbɛn no o ye Abdramani Baba ye Abdramani Baba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ sɛbɛn kɛcogo ɲɛna Youssou indépendant ale kuma min bɛ a kuma bɛ fɛn min kan o ti dɔwɛrɛ ye jɛkulu bɛ min n'a bɛ wele ko Association Malienne de Droit International AMDI a Youssou i k'a dɔn a jɛkulu n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn maaba dama faralen ɲɔgɔn kan n'u bɛ kiiritigilamaw ko fɔ sɔrɔbosobaw i k'a dɔn forobacakɛbaw olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ nin jɛkuluba ye Youssou n'i ye jateminɛ kɛ u kɔni bɔra n'u fana k'u hakilina kɔni di a ko ka kɛɲɛ ni k'a dɔn ka fɔ wale min taara k'an sɛgɛrɛ CEDEAO jamana ni IEMOA jamana kɔni fɛ n'a bɛ tali kɛ sanction na n'an ko a ma ko ɲangini Youssou olu kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ i ka dɔn gouvernement kɔni dɛmɛ a ka baara la nka u bɛ min ɲini i ka dɔn gouvernement fɛ u k'u banba i ka dɔn sigikafɔ kɔni kan walasa nin gwɛlɛya min bɛ anw da la i ka dɔn a fura ka se ka ban cogo min na Youssou a ka se ka bɔ anw da la fasikɛba ko u y'a kɔkɔrɔma don ni laseli ye laseli min n'a bɛ wele ko communiqué min n'a tigɛ n'o bila kɛra u yɛrɛ ka maa ɲɛma fɛ Moïse Dambélé ale ye juriste et économiste de son état ye n'o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka jamana ko fɔ Youssou ale y'i k'a dɔn k'a fɔ kiiritigilama ye Youssou sɔrɔboso b'a don jamana kɔnɔna na fasikɛba ko bɔli min kɛra anw ka jamana kɔnɔ a ma dogo maa si la min y'i k'a dɔn fasodenw bɔra fan caman fɛ Mali fan da ani naani bɛɛ lajɛlen dɔwɛrɛ tɛ i ka dɔn ɲɛgɛli wale min taara ka anw sɛgɛrɛ CEDEAO jamana ni IEMOA jamana kɔni fɛ k'a jira k'a fɔ anw yɛrɛ b'an kolo la yan koyi gɛlɛya kɔni bɛ anw da la
nga la ini mi mamulo ikado jamana ka se ka ikado beni kila ka se ka sabata ni wonje gola mi mbe gola ka se ka ban we la seluke mi mbe talike nje kulu bayina ko mi mbe talike ikado ka fa meeting mi ngara no be la je bayin gofo olu yere kuma akene ka juma do ngwe akokuma mi mora docteur sugal ko kala maiga da ka fo chogo nyana aberebe na fana yusu ay kuma mi mfo man nu be jamana jokmo de kofo yusu beni kila se ka sabati chogo mina malikura baro ka se ka sabati ina fo ikado hakala mi me faso do na fo ka ta se jamana nyema ma kalfa be ma mi mbolo bi no be colonel ikado Assimi Goïta kofo mi be talike ni nje kulu bayina association malienne de droit international ko ni ya jira ka fo be mi ni gouvernement fe rengene la franje fanga maw a ku soni sigi ka do siga fo ko ninga oni seda o jamana maw ni nyanje oni ka do ka fo e mo ni nyanje we min fana fo ko ni u ka je kulu reta ka laje yusu ka ma kulu grimo olu be ka do jamana chake da baw belaji lela amedo mene ko min bi o ka deme ko ndina kotige o fana hakilna e femi e faso jokola onu soni sigo ko belaji le ko ninga benin kele ka se ka sabati ani nyanje ko ina fo o ka la selu ba jira chogo mena yusu faso de belaji le ki nyon soro ika do ka fo juruba kelena maliko ika do ka fo absega nyabo chogo mina ka ku be min fana nyini ika do fraje fanga mo fe ka fero ni dabalu sigi senga min ni faso de kelena belaji le potigi mao ma min de potigi lawo ambela jele ka se ka antike di nyon ma jabona mbe gola mi ngono akase ka bo ogwele akono o ku ba nyini ika do ka fo fraje fanga ma nyamo fana fe tuguni o ka fero sigi senga ika do ku tiga bo jamana warawiye na fo ika do ka fo jamana mumbe bibina no lukulu bagiri kosobe union européenne mo ola chinois jamana bo ola russe jamana wala sa fero ni de balu ka se ka sigi senga jamana ika do ka fo ater lakaw anu ka barake nyuan fe bunyani karama konnana ka soro ka wole bla bela jele mo angan tege di nyuan ma bunyani karama konnana min ni ika do ka fo nyuan sama samali ani kuma gwelem fo o ko wati te sisa ko ni nyo o ni ika do jamana be dabulo dola ika nga laje jamana ka se ka bo ogwele konnana nga ka ko do fo mun chamai o ko ni mai na nga faro sigisinga jamana be gola mi ngono na menedo anga se ka ndele ka bo ni gwele konnana ni duye jate mineke ba e ka fo association malienne de droit international o ka tabulo e fe miye oni jamana ika do ka fo ajonyon tabulo bela jile ye kelenye o sigira singa sa en 2004 o ame domine ko mi be la yini mi bu obolo jamana inga se ka yiriwa beni kele ka sabati ani nyonje o ku hakilina fana dona na tawla ka kibara jense fa bela jile fe de me nyonya bi se ka ta ka nyesi franje fanga mo chogo mina yiriwa sara ka jamana ka se ka lafia Mamadou Fofana ni nya le ka fasiria an mimbo indépendant kono yosu ko nous encourageons le gouvernement à privilégier le dialogue. Le dialogue. Si gapma ay si gapma ti fami na o te ko yewu nte ma wara gapma te ni de ni ka do ka fo association malienne de droit international olu faralen olu ka jereje kuluba ni yo ikado lu ka pmai na nyemne bre ikado Moïse Damele abana ka damele anya boy na andon ngama do awo Lajosi Nabi Sebenda reporter ni ndogoni kwalemba aleka gafeye minye Kasum Traoré Kasum Ladri Kledula ambafuka walinmono ni sengaina Lajosi minye awekado tama mino bolodara na kera jamana fa bele jelefe ikado jumado awo minye mopti ani sevare olu ikado tama ke minye sedawo ani emwa olu ye awekado wale min daga on zegere olu kon ya wale ya kon awekado kinive kan akon numave lasi ikado olu ya jira ka folla kana balya o be maliko non sere o mommo wuli ka joke ninga andebe awekado ningo kele fo an yere wulile ka fo ambe keleke yelma ikado an yere wulile ka fo amanga latike mina ambolo flala lasi o wati kele olu de kemme ka wuli ka ni wala jugoni ningo ta ikado ka on segere o ikado ku ka debe goni o billase awekado minye transition awekado na manyema o ye Assimi Goïta ani akapre ministry shogalo kokala maiga lasi awekado wati mina nunye ni ndama ke ye utara kata sebendi mopti gouvernement
sebendile mopti gouverneur ba mopti gouverneur koni ya jira ka fo awakado akoni ya di ngamba di akanga lase yoro mina lasu awakado ni wale ngoy nu tamade nu madore kede uyu nyeshi ministre ma kata sebendo di ministre ma ka jira ka fo awakado mi ministre biro era la goy mopti ikado awami nyere la wa ikado ministre ko awakado abekatani tabolo mi aikado o jaro luye kosebe mi awakado ministre mi mopti ukata bolo ani kado uni dugu deun baraka joga be chugo mina ani uka baraka chugo ikado ko koni o jaro oluye ubajira ka fo ali bi oluka deme abella se ministre ma nyema min be uye ni puma fo oye uka deme suko bele jeleke wala sa ministre ma se ka baraka chugo mina malila ka soro ikado gele ama ma ci soro non nga hakilina nyana akain anyana ko jugu lawsi ay ni mbo sebe ngono sebe mnu bawle ko reporter indicateur jiro nouveau ale mambe kiri ngo kibara do yusu buba fane iba donwa aka konindara ikado ga fo adaga ni wati na lomper zero an krefe jamana dola ka tari nyama do folo le tay akata nyama do ko no te do nga bo kasobona ko tere liberté provisoire liberté provisoire ko roye anyi bla ko ni mago sirima ami wole yerma yimani anywana ketu ani mine ki shora kono liberté provisoire be se ga dimo yani ka kiri ka bulu so ka kiri bla le meka février kalo klita ko ba le table faso be chugo manani faso te nga ayaka dalu fode fasirike ba ko ako min ye ka do ka fo buba fane ka tari nyama dugu an krefe demana do la fasirike ba kuma na oko koninga ako ne jatemine ke min bi tali ke ale koni kumina na ninga adatugu a faire docteur Omar Markola Yosu ni akiru sigile me ka kalo kleta ani duru koni ngono février kalo samba fla ani muga ani fla buba fane ako ma do wulle man no fe kle flani na Yosu ko fuga dangara ka nyana mayala ma wore to fombe ya aywa Boubafané serait en exil pour cause des menaces de son intégrité physique par des jeunes du M5 RFP. Fasirido. Fasirido. Youssou. Akoni jatemine ke akomi mbi tali ke ikado ka fo Boubafané la ka be nafo atari nyama do woni wati na de angere fe ikado jamana dola do warete ko ma do wulle man no fe ko ikado M5 RFP abe nafo olu shifu ngoni wulle man no fe ni wati na ka kena ka kuma gelen foy ka kena ka kuma ba foy fasike ba ko ni jatemine ke ale no Umaru Marko o bemme na ninga udatu ko koni nye ikado ka fo kuma gando koni yira min folo le yira ikado bololo koni zanve kuma kan na Umaru Marko ka be la gosulini ni ngonda la nyesi premier ministre koni mo no be shogal ku gala maiga ku fo e mami nya chari wo bololo sanve wo mami nya ako sabati wo usu uliga jo karo bela jere no fe nungu mine ku datugu awatu koni na Boubafané ikado aminana ka datugu 30 nya korol la ninga labo ka ikado ka fo fien bodani nde amo abo sigiri lani watina ga kuma be ikado bolu be yege aye kuma be ko do be ko be mal do ta ninga asegere yusu ni duye jatemine ke ala mahina na El Hadji Ibrahim Bokar Keita la ale ka wati ula ikado ayo sebe koro deme ko sobe ikado mabe abo lafasa mabe obibo ninga ikado mauko ni jabi nga do akunda manama ikado il y a quelques semaines l'agression de sa mère le jeune défenseur du défunt président Ibeka a dénoncé il y a quelques semaines l'agression de sa mère chez lui. Mali ko ante ute demsen nunti sabali Allah quand même ante ni ndo malla de asirika pamado akoko no ka ala mamme koy ko min be talike Boubafané la o ka ko mbora ka jira ka fo ko ma do ko ndara ika do ka fo walido taka ere ikado bange ba segere no ba bamso ko ko fo o Yusu ko o ko na nyono ani ikado ale dum bora kasula amame oni dunya jate mine ke fendo be o chama manifina mata ikado ka fo bange ba ko do ka taka segere no fe o wale mi ni ikado abi ma se ko toro o de ko ni ngamo sanga ani wati na bora o ka ko me puma do ta ninga kuma gelem o ta ka franje fanga ma nyama o segere me puma o ta ka premier ministre ko no fana segere Yusu o aka boboli mu ngoni mbike abi
n'a fɔ bolo de tun bɛ yiri a ye k'a dɔn k'a fɔ sifin mun bɛ M5 RFA tɔgɔ la masiri kɛbaa ka kuma la o k'a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn olu tun bɛ bagabaliw ta k'a sɛgɛrɛ tuma bɛɛ n'a ma i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ale tɔgɔ la kuma kɔni bila an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in bɛ ka bɔ ko in bɛ ka na don ko wɛrɛ senfɛ fo i k'a dɔn wale dɔ bɛ k'a ta k'ale bamuso yɛrɛ sɛgɛrɛ ale nɔfɛ a b'a ɲini k'a yɛrɛ bɔ jamana in kɔnɔ ni ka taa an kɛrɛfɛ jamana dɔ kɔni na o fasikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko kɔni bɛ nin cogo in de la an sigi bɛ ka kow kɔnɔ a ka kuma la hali bi selon lui dans l'affaire Oumar Mariko la justice ne dispose aucune preuve contre lui pour l'instant nous ignorons son pays d'exil k'an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan a yɛrɛ ka kuma la a ko dalu jɔnjɔn ko nin tɛ i ka dɔn kiiritigɛlamaw bolo min bɛ kɛ sababu ye ni k'ale datugu kaso kɔnɔ na ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ dugu min na bi maa t'a dugu kelen kɔni dɔn olu t'u digi kelen kɔni dɔn buwa fana taa min dogo dugu min na l'homme père Zoro an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'a kɔni gɛn bɛ ka ti ɲɛma dogo l'homme père Zoro kɔni tɛ bilen o ouais l'homme père Zoro l'homme père quelqu'un cogo di ni n tɛ siran maa si ne bɔra ka ban peut-être c'est à cause de sa maman ayiwa o bɛ se ka bila minɛ kɔnɔ musokɔrɔba ninnu a ka dukɔnɔmɔgɔ ninnu a kelen de y'a kɛ a ye musokɔrɔba ninnu ɲin bɔ a la masa ninnu ɲin bɔ a la maa sago t'i den na bi koyi a banna voilà o de ni y'ale ka fasiri Youssou an y'a bɔ ni ka taa journée fo kɔnɔ lajisa an bɛ taa sugu la n'an bɔra sugu la an bɛ na masaba cogo yanni an ka taa Ablaye Mayiga groupe commerce k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mariamu Jalo madame Mayiga an b'a fɔ ka an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba Kayiba Jabatɛ an k'a fɔ ka Segu Ɲafu an ka musokɔrɔba ɲuman Kaɲa Aja Sanogo an b'a fɔ ni waati na Zerni na a n'a mɔdenw n'a denw o sigi bɛ k'an lajɛ salon kɔnɔ an bɛ taa sugu la fɔlɔ Youssou i ka dɔn an bɔra sugu la an bɛ Laginɛkaw fɔ ni waati na k'u waleɲuman dɔn an baramɔgɔw Youssou k'u sɔgɔlen bɛ anw na min bɛ tali kɛ sirifukɛ la ni waati na a bɛ k'an lajɛ n'o bɛ Alasani Ayidara ko fɔ a n'a teriw i ka dɔn Sidiki Bɛngali fo ka taa se i ka dɔn Jakarija Keyita mɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Laginɛ Konakiri ni waati in na Ayidara taa mɛ Konakiri a tun bɛ foire la yen an b'a fɔ dɛ k'a ka dugawu k'a ɲɛ sirifu don dɛ olu ka dugawu tɛ bin dɛ i b'a fɔ de ko kulo faso dɛmɛ ale ma ɲɛma dɔn a ka k'an dɛmɛ dɛ an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na a n'a teriw ko jɛmukan tɛ tɛmɛ u ka fiyewu an b'u fɔ u ka timinadiya dɔn i ka wulikajɔ la a b'e bolo sa dɛ lase a bɛ ne bolo lajisi a bɛ k'a dɔn min ye an ka parti politigiw i k'a dɔn a bɛɛ n'a ta an bɛ ko dɔ la maa wɛrɛw a bɛ k'a dɔn olu fana wulilen don k'u jɔ dɔwɛrɛ tɛ URD a bɛ k'a dɔn a tilan bɛ a bɛ k'a dɔn sigiyɔrɔma ye bi min i k'a dɔn Dɛnba ale ni Saliku olu kɔni ka kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn min ye Igor Jara ani Bubu Sise olu fana ka mɔgɔw fana olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔw bɛ yen lajɛsi a bɛ k'a dɔn tile fila in na an ye min ye o bɛ soma sama bɔ lase a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la kɔnkɛrɛ o kɔni a bɛ k'a dɔn kɔnkɛrɛ balalen kɛra o kɔnkɛrɛ a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ko u taara n'a ye kiiri bulon na ko kiiri tigilamaw k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ni sababanba bɛɛ min ye maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔnkɛrɛ in a bɛ k'a dɔn a kɛra sariya kɔnɔ bawo a bɛ k'a dɔn jɛkulu la maa saba i ka dɔn yɛrɛ kɔnɔna na maa fila kɔni y'a jira k'a fɔ an ka taa kɔnkɛrɛ la dase a bɛ k'a dɔn n'a ma ɲɛ o kɛra min ye a bɛ k'a dɔn ko ma biro bɔ a nɔ la dɛ nka min ye a bɛ k'a dɔn u ye ɲɛmaa de yɛlɛma ɲɛmaa min n'o kun ye Sumayila Sise ni Ala y'ale dayɔrɔ a bɛ k'a dɔn ka mini jɔya Sumayila Sise a bɛ k'a dɔn ale nɔrɔbila kun don lajasi nka o nɔrɔbila a bɛ k'a dɔn fasiriba ka fɔ la k'a kɔni ma kɛ bɛnkan min a bɛ k'a dɔn minnu bɛ yen n'olu ye kɔnkɛrɛ kɛ olu ko a bɛ k'a dɔn section 52 min ye jamana kɔnɔna na min a bɛ k'a dɔn 23 jamana kɔfɛ a bɛ k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛ k'a dɔn nin kɔnkɛrɛ in na
minye ma kongere mingera lasi ubajira ka fo mamunu votera mikado mamunu yajira ka fo ko kongere ngase ka ke ikado ko beta awkado ma chamana ikado awa minye ko de sawala ko kongere balale ko kera minye premier vice president o kunte keneka deuxième vice president o kunte minye awkado troisième vice présidenti ikado o de ko bela jele jalatige ni minye sa ikado ni réseaux sociaux ta ka laje ikado masuku bela jele be ki fela tavo bela jele ko be ka fo ka samakati nove ifave do yere ajira ka fo ikado wati mina ni ko bela jele kera minye kongre ko ta atara da critique la maka bologa ko critique la ma olu yang maria di ikado awa minye kongre ke minye awakado ko ni bela jele sebena ikado réseaux sociaux save na minye do yere fana ajira ka fo ko critique la ma ko lu ya jira ka fo ko munungo ko kongre ngake ikado kuka awakado tabulo ko te awakado tabulo sharia tabulo ka lasi awakado ninu ya jatimine ke yarde konna abilama lazi se awkado ma de sika fo ammi sira minye note na ke awkado parti re jenzali ikado awaminye nyera la lazi agale ale no bi mi awkado femunum be no lu koniye awkado ningoinge ko ma do be olu koniya akobele jele ke kadda unda ga koro wa congrès extraordinaire mi ni awkado IRD ni awkado bolodara lazi awkado minye ma doye no ye avocado kulubalge dajasi kulubalge jo gwanyan kulubali ku yo ta ni go bla sumela sise nola nga benata minye avocado demba ale place ma mine minye avocado saliko o place fana ma mine oluko nbu ujoro la alibi nyema bade falena lasi akoko ni misena na mana dana yoromi fana na foka dai ala ka nguna ja ala ka nyaka damu nisre ani bo reporter kono yusu ala ka nyaka dambela amen o ma do be ni olu nyininga olu yere hagila sa réseaux sociaux o ko ni mbe ka do ka fo fe bela jere jalati ko ni do ye fen kala réseaux sociaux ba fo ko nyere dia ye réseaux ka me ka ko do de ube ko e do google ko ne ka laje ba fo ko mare ta bla google ka google e muye mbe ne ben hagila ta bla google ka e bi hagila ta bla aka e mi mbata de e de ba wala ka laje min ye chen min de chen abana ube na be aramade mbara do doga page facebook ka machita gine nu ya bla reki haknanta jaga ka fete nyame u solliciter le no ne parce que olde ba bela jele jalatige ko non ya bla nga page ka ndro ya bani o don fara be bla fembla jaw tetchien ko ne folo de abla nga o de problème o de problème bay yusu ikado ka wuli fina ka da fina no foro bi hagli jigi jona sengandeu barake de yusu ni do ko ma ko du debe de ko damada be yin ka jawiye ka teme dugu ba ko naka damana fana na kololo do de fembla do ni ma boni sanu pneumonie ima boni sanu ibi boni konoy sanu goro yini yoro sanu sanu ni fe ati sone ati so sanu made wa make segele shola bifa ka amotelia ni ba fe shoga mojo na bi sege filala aba kolo fa jona obo boko di mama ma preteledo obishigi iyere koloni ebo du ko du bi shideba i daim bi ble chori yosu angata damanda wala de serke ba apmanna umu fofana ni amadi so ka do nyono ka ofe nunu pmana ko ni ya jira ka fo mi ye du deme de onye na ngu ma ko barake de ba makoya yosu ni jate mine ke bibi na ko damanda jara we ka tan bo makoka do warata koy war mi me soro damanda la o ya doy nga patron ndo be olubi waru kamare nyanga asrali e baray abana no de problème ni tara ni mata ni hakliye no fla de bisroy atodi ibi sanu war soro ibi ka tla ka tlonge war fana soro ay klonge war soro chogodi ni takure sanu ni sanu ti so masa sanu e fenjele ni e tanoko do fenjele la chogodi e dina te fenjele ka te sanu nga do ko la ola
Dabani Faziri Yusuf Faziri ba apmana ako minye ika do ka fo gabu kono donzo ni yo fo be ibedu demedon ngo fo du demedon rebe se bara min hali patronin do teso ola Faziri ba ko olu de bi fina ni ngada fingo na Yusuf ika do ni jate min ka be bara fasugo bela jele ke gabu kono bara min be demission na ka olu ka aluka fuma ko 50 ya kunte abe fo de ko du demedo o grademu o to de dala abana du demedo ko lu be du de deme nga dob singa asame prakatati ko 50 kasoro memmi fiena muso be flemina wi marsila ko muso ti barake a yangale mba no lu budasu baraka do metle barala lu tem amusoro batiku be baraka do metle barala ko wasuru tara pale fana to kola dombe o du deme don to kola dombe o no ma fora muso de muso de baraka de muso iba fo patron muso fo de to haklila e hor tendance bi se ka falende e se ka dota barala bi machine bi se kita barala abse kita mais fo go bla mais ça dit o de be bom ko haklila abana yusu mi nye ka do ka fo du deme de nunu nye ayusu olu be ika do wuli fina ninga da fingo na be bara fasugu bela jilenge nya fo gabu kono donso do o be demsonu fana olu ka entretien bara o sigi singa parce que ba ko mi nye du deme de nye ni samia ko ni bana de o be ika do ko so nu ka so fara nyanga kana do bi na konyo mine nyine ngo namba makoya do warete do fana time munye ni mfani mba mi mbe be gwele mi ngono ka wari nyine kata do umo ka do ka fo wala sa an yere fana ye chugo be se ga nya chugo mina na ambe do mine ko mi be amugo tigini chama ngoni nye ka do da madasra ko ni mine barakala yere soroli be mako be ika do ka fo taba da do de o ke ba ko ma do be ale mana Janaba Sangare ale ko kale ku du deme denye nga bibi na ale nyesi yoro mimma o de kado damada ko nye damada la Yusu ka tara kai ba jabate abe min zoro hala be se ka patron ni sara o do de dama jara la ke ntara kurketu ne tara kurketu ne fana tara jula fono ntara nye dama bi chugo mina baro on mita kuna foni ni na ne dama yɛrɛ sen a tɛ tɛmɛ o kan y'a koplan b'a kalama ne ye koplan dɔ ye damanda de la koplan Keita tortilla kɔni o mɛnna dɛ o y'a sɔrɔ a guwanen don an ka diplôme sɔrɔ la baara ma sɔrɔ Mɔnzaraw ka waati an dusu bɔra an taara garijɛgɛ filɛ an bɔlen tortilla an taara Saramasi a tɛ tɛmɛ o kan a ye janjo kɛ koyi iye janjo bake karla gata tunga ba jefe Yusuf Faziri ba apmana ako min ye ka do ka fo Janaba Sangare ale ko nara da mandala kai Yusuf na folo ayo soro ayi waru ko nzoro abido chisoma ko ni mo Faziri ba ko chiendo ni da mandala reta ka laje ni da ma fora mo hakli bi kilgu kata fenja mana do ba fo ko bingali jugu ko do na tu take ka do yere fere mo ga hagedo ani ko do na tu take kulangulo ke ko ni o nga bibi na o Yusuf min ye ikado da mandala be ja uye ka teme ikado ka fo du ba ko no baraka ka sawu ke mais u mana barake ika do patronin fe Yusu a wari sarato e karai ni dungo kitita ki ga warto ko ni mi chogo do u laba na dafri idala barsabula bamako ka muso ku be min no barade nunto odo ma do mana amnata Keita ale ko ni ya jira ka fo kami damada ko ngoni wila ale sigoro ko mbembe ka do nyono ko ni mode nga ame domine iko mi bi la kana bali abe nyono marabolo ko na bela jeliba ado nga mi mi talike ni yoro ina Fatima yoro do barakala soroli yem bibina aka ka gole de ku ba la yin kata dugu ba ko ngonna na nga bibina fana o wuli ka jo chama ngoni be ka do dudeme de nunu ngoni bolo o ko hal na soro ko woro be ka ika do ka foda madan nuna o tali ka do olu ye ka teme ika do do ba ko na ka bi ka sababu ke ika do fenja manye onno bitali ke ka waru ti sara ala herela o ika do ka fo bara ere ti dabla fiu bar sabula do be fara do ka ma be bara olu bi bara la o te dumuni nge ala herela ika do yere ka fini koli o wati yere te soro bolo pama do la woni gere ala ga fona amadi so ika do dipi nyono lasi awaka anya bo mali tribune ngono umaro angoy ba ni ale ka fasriye minye awaka do dam ka kare tororusu la bingali kala nuna anga jamana chamanche marabolo fe lasi awaka do minye fama ikado beka yelende fama awaka do sanda mene
kati do ngelembo miye avocado nyerela machama njama miye dongodo anga fama ko ni bi fasa bani ma ko vale nuna goy la si avocado miye janvier galo le tan woro miye anga wol masere tabaga nyema nyema munu olu nyema do ye la selike ka jira ka fo miye avocado groupe je jakulu mimbe noye avocado jate fama avocado awa miye jate mgo anga fama ko ni dankari ulla anga fritigu ye avion da yoro dobe ko sama so bismillah lagori ani banga se marala da si avocado ye dangari numa ko fale nuna da si avocado ma kare minye nyere la ko kara sowe ikado o dangari ko kara sowe kado awa minye ka wale acha mange minye avocado ani yorodo be no ye avocado katiba de masna usmani siribe nuba wole ko bobala da si avocado ku ye tegadaka lajosi uye avocado no temera ka boy ko si manyama sibri manyama chamambe ikado nyere la ko javi nyuma soro la de ye dangare no ma ko fale no vana la mi jakulu mi yake uye avocado jakulu mi yake ikado uye kangelentigi ikado olu wulila mi kata jabali ikado no temera ka boy nyono mi avocado anga wulu masiri tabau javi galo leta ani duru samba flani mugani fla uyu daga yoro uka minon be bla yoro mi nu be cheringe ikado uye o da kolonji ko flengolonji no temena ka boy ba manji nu uka dogo yoro ka chane ngam tu goshifu daga yoro la yosi mi janvier galot leta ikado karasowe mi awakado tororiti bisabani ko chama ningo lu fa anga fote de ko neutraliser neutraliser to kana ambu kororo sagoy ukana mashi ukuru dangarula ni yamine o de be ga doni ni sorodro ayu fe awo kana nu so verla kana ka du to ga du atinya aywa lajosi mi anyo fasaba olula no temana ka boy mi avocado sikaso marala fama oluye avocado ekulu dobe nuba wole ko avocado kebale kulu minye uka yoro dobe uka minombe bla yoro mi kono fundisiraw ade ikado gam na chama minye anuka marifau ikado ye dangare no bele jelela mi bambanchu oluka mobile dobe anga avion ngondara kata uyera ka fola awana zaragana kata farapu doge oti dore mi kata juguka ni avocado abioy lesi avocado minye okaraso we uka jackpot dobe noye avocado ka awa daga yoro doy lesi avocado mi terrorist chamay yo fana fay o ma tabaka boy anga wol masri tabaw ikado nyerella minye avocado madobe iga kono yada galika moye ko lu sika ni kongalo ndigare wa ikado awa minye uluka moye ku ya jira ka fo mi avocado groupe de soutien à l'islam et aux musulmans no GSM ko lu ya jira ka fo mi anga jamana ane ikado anga mabbe no nanzarawi kado awa minyo ku kebe ka minda gu segere kolu gon da dabla bi uta dabla sini ko kado awa minye nyerela ku na jugu kele awbe ka kele mame ni yaw makai o minye o mi flani kado ko ma te seke nu na de mi anga wol masir tabaw halbi ku kata fede mi awakado ni ma ku fele awakado amadu kufa ani iyada agali o ka mamunu be anu yerba ko awakado awa minye ko danka ngakari numbela jelela opma que l'armée monte en puissance. Barakay. Oni balka oni fanga de bika wuli. Ala kanguna ja. Ka dangaru la kelingila. Amin. Anaga ni karsa la ka fana be feno ni ngoyna de. Karsa ke. Abo? Ete karsa do. Ay. Kana fumo hele. Ko man kalon te ka dana. Ko waki nere wa waki nere.
ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ ka sɔrɔ kamana gba kuma don o ka an fana ka sɔrɔ suko ka abiyo sa u fɛ ani kɛlɛkɛ minɛnw olu n'olu nana olu minnu ma a baara kɛcogo dɔn ɔ k'olu de nana ka na an ka maaw dege a la nanzara ko ayi k'o tɛ tiɲɛ ko Wagner don mɛrɛtɛ mu Wagner ko bangara ni maa min na to ji la hali ni sa ko sɔrɔ i b'a ko marifa b'u bolo ko mɛrɛtɛ ala ka mun ja ni sɛbɛn an nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a wele ko soir de mago maa min ka sɛbɛn o ye Umar Angoyi ba waati kɔni sera ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Yusu maa mun bɛ yen n'u bɛ an lamɛn sanga ani waati o maa mun bɛ yen i ka dɔn n'olu kɔni bɛ u jigi da anw kan kibaruya ɲuman bɛ se ka d'u ma cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na an b'u fo u ka timinanja an'u ka wulikajɔ la n kɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko k'ale bɛ dugawu kɛ ne dɛ ko k'ale bɛ ne tortiya don min ko dɔ fana ni bi tɛ kelen dɛ fana bɛ n kɔrɔkɛ couple la su couple n'a tun taara tortiya Diamantaire i tun bɛ Diamantaire patronba minnu bɛ tortiya dɛ olu tun bɛ girin an nɔfɛ de dɔw b'a ka saki minɛ dɔw b'a ka mobili dayɛlɛ a ka bɔ n'a kun nana dɔrɔn bɛɛ bɛ kontan tortiya kɔni o don ni bi tɛ kelen dɛ couple Keita ayiwa ala ka ɲa ka d'a ma Yusu ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn waati sɛbɛkɔrɔ korona an bɛ foli di i ka dɔn Yusu Ayidara mɔ masikaw ka Yusu entreprise Yusu Ayidara a ma ɲɛma don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Yusu ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin sigida yɛlɛ ma ɲɛma mɔ Abdou Kulibali a b'an lamɛn sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn Bamin Daw an bɛ gurubinɛba in fo ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na tanti Ami ale bɛ ka dɔn ka fɔ Banangabugu la ni waati in na Banangabugu i ka dɔn Dawula duba kɔnɔ an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na min bɛ tali kɛ Madame Kane Umu Kulibali la Yusu 759 logement a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sigi bɛ ni waati ale n'a denw bɛ kɛlɛ kɛ commande de nɔfɛ renouveau filɛli la an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Amiru Jalo l'enfant de Chala ka foli di a mɔ an ma ɲina Bakane kɔ Samasa bazin na ni waati na Samasa boutique la i ka dɔn filaninw bɛ yen Banangabugu la k'u fo danti foli min na lasi aw ka dɔn Yakuba Jabate ni ala sɔnna a ma a ka jamukan mɛn ladilikan n'a bɛ tɛmɛ 15h 16h tarata o tarata kan koɲɛ kɔsɔ sa aw ka dɔn a yɛrɛ ye kalo kelen congé ta n'o banna ni kan balontan banna Yakuba Jabate a bɛna aw ka dɔn Mamudu Konda an ka fo ka waleɲuman dɔn Yirimajɔ an b'a fo sanga ani waati n'o bɔra an bɛ foli lase Ablaye Kulubali Abloba Kati ka tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se min Maramare tanti Asuma Bulgasumugu la an ka foli lase Maramu Jalo Aisata Suntura ale filɛ nin hippodrome na o ye an kɔrɔmuso ye min ka dɔn Solo Fofana an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Nouveau Soleil PDG ka Pakala fo Famaga Nabele i ka dɔn awa min ye les aigles au féminin olu ka président don ayiwa n'an y'ale fo waati min na Yusu an bɛ ka dɔn an yɛrɛ dɔgɔmuso n'o bɛ Asan Tarawele ko fɔ an b'a fɔ ni waati na ka waleɲuman dɔn Musabuya ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Yaya Jabate mɔ UNTM kɔnɔna na i ka dɔn section finance an b'a fɔ a ka timinanja n'a ka wulikajɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Fale Kulibali ale bɛ Ɲare la an bɛ Fale fo ka waleɲuman dɔn ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin i ka dɔn Lagare Mariko ma Lagare Aja ka fɔ ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Jibi Jalo don Jɛka optique n'ale tɛ ni ne i k'a dɔn ka fɔ a bɛ kɛ baara ye dɛ Moriba Adel denkɛ Moriba an bɛ Moriba fo waati in na k'a dɔgɔnin Alu Delphine fo i b'a fɔ Moriba ye Moriba ye Jɛka optique la k'a dɔgɔnin Alu n'o ye Adel ka Alu Jara ye k'a ye n ka wari namara awɔ ba denkɛnin kɔni awɔ wari namara la a ma di fɔlɔ an b'a di fɔlɔ dɛ Lazi n'o bɔra yen min ye aw k'a dɔn Madamu Dunbiya n'o ye aw k'a dɔn Anya Nabo ye an b'a fɔ Kalaban ACI la n'an y'o fo sa Lazi an bɛ Mambe Ayidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn aw k'a dɔn entreprise Omana Sarla ale filɛ ne Titibugu Mambe aw k'a dɔn mon président n'o bɔra présidentu n'o bɔra an ka jinɛ fo n'o ye aw k'a dɔn Mamudu Kamara ale filɛ Titibugu la min a ka parking na
ka Yakufo mi no boray la se ambe fol la se Jibril Male amba fo ka wali mandon ale dire jiji kata se Seku Samata ale awekado yoroto o jiji kata se awekado minye Bouakar Abakari ba amba fo ka wali mandon ana frumso nenetal ale anga karamogo baye kologani amba fo ka do kanyi Yusu ikado tata ture bajalan 3 la ama fo ka wale yumando ama ina ni wati na kuma sidibe ko bajalana ambe foli di 120 ma ka fo ka wale yumando Abdoulaye Danti foli mina kanu baw lame baw malikono aleni malikoka ani sonjalembe aw fo ka wale yumando hakati minanjani ikado akadana yala kata ka nyesi awmo kulbi ama fo badabada foli Danti foli mina ka foli di kulbi hoka fo ka wale kulbizo ibe doni me fengala o espagnol lao tardide la poroto kulbizo Yusu kapela jele fo kapela jele wale nyimando kafu ye kado ko kambe wati wore inshallah